Balimao Anyokma, très urgent. Balimao, billet samedi 31 janvier 2026. Assimi Goïtani, Bina Jaraka Mogoye, négociation sécurité doit de ke. Malion. Anga do kanga jamanai. Milliard fla. Pour un mois. Mena détail to fo. Information flanam pe abodo. Mena kaika were kuma kankala. Ko jatke wale mogo. Bina Jaraka mogo chaman ba de jigileme kai kono bi. Kai dugumiseni chaman bi. Kube ka chaya bide. Ukara foru be ka bo Mauritanie ube ka bo oro chaman ka dun. Mali ni Senegal frontière kukuma keni beki koloshi de. Beki akili to yera la. Allah kanga jamana nyuma bonna. Allah kanga jamana nyuma bonna. Sisa mena détail di Malien ma. Nya fanango info flari be mbolo bi. Info folo Assimi Goïta uye négociation de ke Malien. Uye milliard fla de di Bina Jaraka mogoma. Kalo keli ndro. Parce que Malien kun commence à kuma Assimi Sranaka fanga kanabi. Utara se Bina Jaraka mogoma. Ku négocier milliard fla be di Bina Jaraka mogoma. En même temps ka mogo chama be kasola bolu fana bla. Délai de temena. Délai de temelen ko fe Bina Jaraka mogo kumbe ka jatemina ke yala Assimi mena sigia. Assimi chien folo tabe ka négocier ni Bina Jarai, nta chien flanay, nta chien sabanay, abe war duma. Mogo nunu ka kibu. Mogo nunu be ku uje nyoko munu be ambulu kasola ube ka négociation gen warabe duma awa ka mogo be bla. Uba ira ku ulu yere raba ku be nyoko fe. Uba ira ku ute fe u nyoko tero nyoko ngato kasola. Nekanga leçon di Mali horon bema. Munu be ka fo ante mo chife ambe Assimi de fe. Bon nunu fle nunu yere rama be nyoko fe. D'abord. Uka mogo we lisi de keka di Assimi ma Assimi ubebla. Wallahi Assimi ka wakati ka 2022 wakati la kala 2023 la jatke wale mogo mi kumambulu kasula akumeni nga ma bakele bo mais mogo mu bolo bi atete me keme ube keme flaka. Est-ce que abo kalama Assimi négociation ke ka bebla ayere sorasi nyogon flene Bina Jaraka mogo bulu ate ka négociation ke koluka blade Assimi Goïta be ka négociation ke karibiran ko de la parce que ale ka fanga de ka gelama a sorasi nyogon ba den flate ka négociation ke koluka bla mais ale be ka négociation ke ni mununye olu akili buka mogo la olu be kuka mogo milliard fla de dira Bina Jaraka mogo ma katla kuka mogo bla Assimi Goïta kodo fana ke mina ola yele kuba deli Bina Jara fe ko Bina Jara kana kuma ko ni Bina Jara kuma na doro ko Malien be tege olula kuba mi Bina Jaraka kuba deli Bina Jaraka mogo fe ku kana ku Bina Jara ki kalme no wati la Allah ataki kele ube kata kuma mbeka kuma au fe oromina Assimi Goïta be ka négociation were préparer tuguni avec siterni fefe ka be ka do clé flen koro be ka couler armée monte à puissance à Bengalou Assimi Goïta tara war di Bina Jaraka mogoma ka négociation ke wala sa siternu bi se ka don chugumi kuma bamananga ne fole fla bela jelena galon kele atala meka chien rere de foyanata galon kele ntala c'est ça uyeni action mun keta yala jamana bi se ka joninka a sorasi nyongo fefe ba abekele mogo ko sorasi nyuma do Mali ko na Assimi abekele mogo ko Mali nyuma do abekele bon Assimi abe siterni fefe kado ali Niger siterni keme saba mu borantaro Niger antaro dime abekera négociation de kan Malien anga do ka na jamana yi ne be down drone ma anga do ka na jamana yi bon kaika fana be degumina anga jafrango fana la metuguni kay raison le fait de numbe ande ayala yuna na ngwa dugula uye jakati mina dugula amfana shigilembe kunkono shini nala sunama amfana shigilembe kunkono do sevre tani ibe boli betami ambe ambu kono na were ula donc mimbu bolo babina ukatana ukatani ka branya kafsa ukatani yere ide muso ko mara ko ladamu ko
ko la jogoya ka jogo ɲɛnama dɔ la fo o ka se hakɛ dɔ ma ka n'o minɛ la fanga la ko ka t'o di mɔgɔ wɛrɛ ma furu la i bara ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn dɔn i ma deli k'a ye i t'a taabolo dɔn i t'a tabiya dɔn i t'a ka hakilina foyi dɔn i bɛ taa sɔrɔ i n'a tɛ diinɛ yɛrɛ la an k'a ta k'a lajɛ kɛ cɛ i mana kɛ diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i ye fɛn dɔn fɛn min ma ban ka kɛ a bɛ fɔ ni maliyɛnw bɛ faamuyali kɛ k'a fɔ mɔgɔ minnu ye nin fɛn ninnu kɛ kolonw mana ka na mara jagoya tɔɔrɔ min ta ka na dan kan an yɛrɛ dama k'olu kɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ min kɛra o kɛbaga fana ye k'a fɔ ko o tigi ka kɛ an bolo i komi kira dɔ don walima ala ka mɛlɛkɛ dɔ don cɛ in ka juguman tɛ se k'a fɔ anw b'a fɔ walahi wolo tin bɛ cogoya min na ka nin fɛn ninnu kɛ maliyɛn fana fɛn dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ giri fɛn dɔ de kan ala ale yɛrɛ t'a dɔn fo fɛn o fɛn don walahi olu mɔgɔ ninnu ka juguman tɛ se ka fɔ ko sangara ni mon père Jabira de la ka baro kɛ sangara kan donc bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan bɛɛ lajɛlen y'a mɛn sisan Kayi mara la u bɛ ka taa bi mɔgɔw de kan familles kan ka mɔgɔw denw minɛ u la ka t'u don jagoya furu la i muso t'i ta ye i den t'i ta ye awa u camanba de bɛ fan bɛɛ olu ka Asimi ka armée labɛn Asimi ka Mali armée labɛn an ka kɛlɛ kɛ non Asimi bɛ ka baara kɛ ni tugutugu baribari de ne b'a deli Mali sɔrɔsi ɲɛnamaw fɛ wallahi a y'a fara ɲɔgɔn kan ka Asimi gɛn a tɛ se wallahi bila a tɛ se aw sɔrɔsiw de jɔrɔ ni Asimi ye kɛlɛ in ban a ka fɔ ma tu ɲɛmɔgɔ de ye mɔgɔ bɛ Mali kɛlɛ ban Asimi Goyita tɛ dɛ ɲɛ kale kɔrɔnɛ la a tɛ se a ye n ka vidéo in garder dɛ n bɛ bi date fana fɔ ka d'a kan bi ye samedi 31 janvier 2026 Asimi tɛ kɛlɛ in ban parce que a fila dan de la quoi bon n'an ko k'an b'a jagoya to an kunna an tɔ bɛ Maliw ka taa fɛ de parce que ala banna la wallahi bilahi ala banna la ne de filɛ ko fana maa ye ta ye adamadenw janfaliw ye maa ye koko kɛ janfa kan ala b'i barika bandi Asimi barika de banna pewu ne seko tun da fana bi a y'a sɛbɛn ka da ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an ye nin information de sɔrɔ ka fɔ a ɲɛna a tɛ foyi la négociation kɔ hali ka négociation kɛ ka sɔrɔsi ɲɔgɔn ka bila sɔrɔsi baden minɛni filɛ a dɛsɛlen bɛ ko bɛɛ kɛ carburant dɔrɔn ale ka fanga ka sauver a ɲɛ b'o dɔrɔn de kayikaw bɛ sɛgɛ la bi ambiskadu bɛ ka da fan bɛɛ bi jatigɛwale mɔgɔw bɛ fan bɛɛ bi a ye taa kayikaw ɲininka ala ka hakili ɲuman d'an ma an ye nin information de sɔrɔ n ka ma ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma Malien fɛn bɛɛ bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la aw bɛ Senwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔna na n'a Senwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'a ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta a n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place wagati o wagati aw jaabi a bɛ wari ci dɔrɔmɛ 1 aw ta sara donc Senwave yɛrɛ photo filɛ nin n'a y'a télécharger ne ka code promo urgent a k'an bɛn ciao